Shin jamana la bololo jado be banabagatɔ dɔw yira minnu bɛ kan ka fura sɔrɔ u to kɛnɛmana la dɔw yɛrɛ b'u ka mobili kɔnɔna la jamana kelen ka magaya don a ka covid corona o furakɛli la. A dɔgɔyalenba ye mɔgɔ 30 minnu taara ni ka mɔgɔ 20 minnu ladara dɔ kelen ka taga alcool tolilen o feere jamana kɔrɔyanfan na. Fiji an ka sinamatɔn ka bɛrɛbɛrɛtɔn ɲɛmɔgɔ 4 ni cɛbɔ b'u bolo jamana ka foroba kalafili la ye weleweleda ko ka jatew lajɔ jaabiw labilali bɔlɔlɔ kan tigɛra jate fan dɔ yɛlɛmalen ka taga jamana fanga ɲɛmɔgɔ ale ka fanfɛla la. Belgique Parlement européen la ɲɛmɔgɔ caman y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kan ka kɛ yaasa ka yurugujurugu kɛlɛ. Qatar ani farajɛ jamana baarakɛla dɔw ko u ma sariya kɔnwale fosi kɛ. La justice. Liban u ka wasaden bulon ma se ka jamana ɲɛmɔgɔ sugandi a siɲɛ 10 na ka sababuya kɛ u yɛrɛ ka bɛnbaliya ye.